Mali basket tana musomanu ani cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 18 kan n'an ko U18 filles et garçons farafina ŋanaw u donkan ye palais des sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ u bɔra kunun ntɛnɛn septembre kalo tile 16 san 2024 na Afrique du Sud jamana kan u tun taara u niyɔrɔ ta Afro basket U18 filles ani Afro basket U18 garçons ina san 2024 kɛnɛ kan o min daminɛna septembre kalo tile fɔlɔ ka taa kuncɛ a tile 14 sibiri tɛmɛnen Mali basket tana musomanu ani cɛmanu bolen Modibo Keita Senu Pankuru jigi kɛnɛ kan u sɛnsɛnna ka na i n'a fɔ kɔɲɔmusow ka na palais des sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ ACI la kilomètre caman kan malidenw y'u fo u ka senkola la faden kɛnɛ kan u tun bɛ mobili ninnu kɔnɔna na ka bɔ Pankuru jigi kɛnɛ kan ka na palais des sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ yen u bisimilara farikolo ɲɛnajɛ ani chefin ministre Abdou Kassim Fɔnba fɛ a kɛra Mali basket fédération ɲɛma maître Jean-Claude Sidibe ɲɛna ka fara Mali maba caman kan Mali basket tana musomanu ani cɛmanu u ka jɔnjɔnw b'u bolo ka jigin mobili kɔnɔ ka don palais des sports Salamatu Mayiga la hakilina jiginna Afro basket U18 filles o kɛnɛ kan Afrique du Sud jamana kan Mali musomanu ye se sɔrɔ final la Nigeria kan Mali kuru 76 Nigeria kuru 56 o kɛra Mali musomanu U18 jɔnjɔn kɔnɔntɔnnan ye ɲɔgɔndan 17 kɛnɛ kan min ye Mali cɛmanu ye olu ye se sɔrɔ u ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan n'o ye finali ye Cameroun taw ɲɛkɔrɔ Mali cɛmanu kuru 60 Cameroun cɛmanu kuru 51 o jɔnjɔn ye Mali cɛmanu ka jɔnjɔnw dafa Afro basket U18 kɛnɛ kan sabala VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala selido